Bi ye arabadon ye février kalo tile 4 san 2026 Bamako News TV jabarani filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sintelimaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko an ba musolaka min kun bɛ yen ni ale tɔgɔ ye ko Ana Bagayogo ni ale yɛrɛ y'a yɛrɛ faga n'a y'a yɛrɛ fili baji la Bamakɔ pont 2nan da. Juma tɛmɛnen ko a na kɛ a fure yera min kɛra février kalo tile 2 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 16 waatiw la. Ni ye min ye ba joliba ale kɔnɔna na sigida min ni u ko a ma Sanfil ko a yera o fanfɛlaw de la. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Minɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ taa ni ka segin kɛ Mali ani Sénégal kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sénégal faba n'o ye Dakari a jirala k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ minɛn ninnu taa ni ka segin na sabu min ye awa conteneur minɛn bɛ bila min kɔnɔna na kɛsuba ninnu ko a ba 4 ɲɔgɔnna ko de sen tɛ ka bɔ a nɔ na min bɛ Mali kɔnɔna na yan nɔ minnu sen tɛ ka Dakari Sénégal faba lasɔrɔ n'o y'u ka kɔgɔjida ye k'a kɔni kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye minɛn taa ni ka segin na Mali ani Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ. Tɛnɛ tɛmɛnen n'o bɛnna février kalo tile 2 ma san 2026 an ka finitigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ sanfɛla kɔlɔsi olu ye jugu dɔw ka yɔrɔ dɔ tiɲɛ Moritani dancɛ la dugu min n'o bɛ wele ko Foyita o fanfɛlaw la. Foyita ale bɛ Mali ani Moritani ni ɲɔgɔn cɛ. An b'a yira aw la k'a fɔ an ka finitigiw ye jugu ninnu ka bolimafɛn 3 kɔlɔsi. U tun kɛlen bɛ ka bolimafɛn minnu fa ani u tun kɛlen bɛ ka u ka dagayɔrɔ kɛ yɔrɔ min ye bolimafɛn ninnu yera o yɔrɔ in de la. O kama fɛn min an ka finitigiw ye u ye mugujugu bila ka jigin ni ma kofɔlen ninnu kan ka caman nin to a la u ka maramafɛn dɔw tiɲɛ ani ka se ka u wasa don u bolofɛn dɔw la cogoya min na. Tarata don min ye février kalo tile 3 ye san 2026 in na a yirala k'a fɔ ko taji doni mɔbili caman ko o sera ye min ye Segu ale dugu kɔnɔna na. Ni taji doni mɔbili ninnu kɔni sera Segu dugu kɔnɔ n'o ye marabolo 4nan ye walasa ka se ka tajiko gɛlɛya min bɛ sen na ka caman b'o la Segu dagaba gun kan. Kunnafoni dɔw y'a yira k'a fɔ ko min ye Joyilamara ye min ye yɛrɛminɛ ye n'o ye couvre-feu ye ko bɛna to sen na dɔ bɛna fara a waati janya kan ka daminɛ min ye février kalo tile 1 ka taga bila a tile 28 na san 2026 min ye Joyila ale marabolo kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Ni waati in na an bɛna an ka kibaruyaw kuncɛ ni kɔkan kunnafoni ye. Chef al-Islam Kadafi ale ye Mohamed Kadafi Libi masakɛ kɔrɔ o denkɛ ye kabini kunungo fo ka se sisan ma kibaruyaw bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko a fagara kunnafoni disow minnu ni olu bɛ Libi jamana kan o kunnafoni disow yɛrɛ de y'a kibaruyaw lase kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko Chef al-Islam n'o ye Kadafi denkɛ ye k'a fagara nka a fagara cogoya min na ani a fagara kun jɔnjɔn min na ani jɔnniw de fɛ ko kibaruya ninnu olu ma se ka dɔn fɔlɔ halisa an bɛ wagati min na i ko sisan. Lamɛnnikɛ jamana a y'a lase k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka baaraɲɔgɔnya to sen na u ni min ye Sahel jamanaw u ni ɲɔgɔn cɛ. Min ye baaraɲɔgɔnya in ye o bɛ don sira min fɛ o ye lakanako nasiraw de ye. Lamɛnnikɛ jamana kɔni fɛla ye ale ni Sahel jamanaw k'u bolo to ɲɔgɔn bolo baaraɲɔgɔnya la walasa lakana bɛ se ka sabati ni jamana ninnu kɔnɔna na cogoya min na. Ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimaw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɛw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.